ni ke mali fanga nyama wire fe ka fo abena tamake mali re konnana ya la ka fo taman konnana bo adogo koro ka sababu yake mu kuna fundise bo mu dado alaka nyafo jamana de ni mimbe tinya de fo Nieta ta nauma adenya bo kuni be tinya fe arajo Nieta ga ta ni Francisca keleke chemu mbe yamno ambe watimna ecosystem jamana saban konnana Mali ani Niger ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ la olu ye communiqué kɛ ka ira diɲɛlaw la kɔni bɛ wuli ka jɔ la bi bamaci jɛkuluw ka ɲɛmaaba minnu bɛ bi u bɛ ka dankari olu caman kɔni na kunnafoni sɛbɛn y'u da don ala k'a ɲɛfɔ ko aw nana Nieta yo aw nale anw de ye dunkwari fanbaw ye o kɔfɛ seyaw caman bɛ bi olu bɛna da aw tulo kan insha Allah naumana Nieta jama ko do naumana naumana dogi baru kuma sera naumana tinya di kunundo do naumana Allah bawo au bismillah kuna fondi sebe la lumière aye ayira kafo ni Francis fanga nyama Emmanuel Macron otuni la inike mali fanga nyama ufe kafo abena tamake utama nkonna na kuma nwa tumina sama ani mali fanga nyama ere ni nyote jamana flo ni nyote ulu krofo tumina boka bi kuna fundisi banka lakalla ako mabi ere nyininga ni kuna funin bolen ko kabi Emmanuel Macron munkama akatama bora adogokoro kuna fundisi ben aye ayira kafo siga konta la fiu be femu fo kafo minye kenya ko nasiraw ye bana min be dukolo sanfɛ bi ni o ye coronavirus ye o ɲɛsiranye kama sigi barilen dɔ na kɛ Fransi fanga ɲɛmaw fɛ o bɛ fɛn wele Fransikan na ko conseil de défense ka jateminɛw kɛ yala olu ka jamana ɲɛma a bɛna se ka taa Mali jamana kan nin cogoya in na wa hakilijagabɔ kɔfɛ a yirala k'a fɔ taama min bolodalen tun bɛ Emmanuel Macron bolo o nana bɔ a dɔgɔkɔrɔ kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko nin de ye kuma yɛrɛ sanfɛla ye nka n'i ye jateminɛ kɛ bi a yirala k'a fɔ Mali yɛrɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna bi malidenw caman ka kalifaw yɛrɛ tɔrɔlen bɛ u bolo bi ka ɲɛsin Faransi ka kɛwale minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin an faso yɛrɛ jamana ma kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko a dɔ la o de ye Emmanuel Macron a siranko yɛrɛ yɛrɛ ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale ka karata waati yɛrɛ sunyara a bɛ fɛ ka i kanbɔ jamana kuntigiya yɛrɛ nɔfɛ Faransi yɛrɛ kɔnɔna na ni a na yɛrɛ k'a fɔ ale nana Mali kɔnɔna na Mali ye jamana min ni Faransi ye a coloniser o jamana kɔnɔdenw ka bɔ ka banbanti wala muruti fari dɔw ta ka ɲɛsin Emmanuel Macron ma ka yira k'a fɔ ko u t'a fɛ u tɛ fɛ k'a ye dugukolo sanfɛ Mali dugukolo sanfɛ o bɛ sɔn ka kɛ fɛn ye fɛn min ni o bɛna mangoya yɛrɛ ta ka ɲɛsin a ma o kɔfɛ sa n'i ye jateminɛ kɛ kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ Emmanuel Macron a siran ko Mali yɛrɛ nali ɲɛ a tun ye laɲini kɛ Burkina fanga ɲɛmaa yɛrɛ fɛ n'o ye Christian Kabore ye yala Mali a taama in bɛna bɔ a ma nka est ce que a bɛ se ka ale bisimila wa min ye Burkina fanga ɲɛmaa ye a ko ale bɛ waati min na sisan a ka gɛlɛn a ka se ka Emmanuel Macron bisimila Burkina yɛrɛ dugukolo sanfɛ ka da lahalaw yɛrɛ cogoya kan kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko n'i ye jateminɛ kɛ bi nin kɔni kelen no fɛn ye fɛn min n'a ye Faransi fanga ɲɛmaaw kɔni gɔn u kamana na k'a ye olu yɛrɛ kun bolo k'a fɔ Mali ye olu tɛgɛ kɔnɔ jɛgɛ de ye mais kana ye bi Mali fanga ɲɛmaaw ani malidenw olu bɛ ka wulikajɔw de kɛ bi Faransi bɛ ka dankari wale minnu ta ka ɲɛsin Mali yɛrɛ dugukolo sanfɛla ma ka se ka olu kɔni kɛlɛ nin kɛlɛ gɛlɛyaba ye bi nka kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko min kɔni bɛ fɔ bi ka da nin bɛɛ lajɛlen kan o de ye k'a fɔ Emmanuel Macron maa kekuman don a ye jateminɛ de kɛ n'a nana Mali kɔnɔna na a bɛna don ale ka kanbɔli yɛrɛ a bɛna don o kɔnɔna na kosɛbɛ a dɔ la a bɛna mangoya de ta ka ɲɛsin a ma kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko la lumière kunamana tiɲɛ di kunun dɔ don naumana kunamana arajo ɲɛtaga la naumana
ni kuma ninnu fɔlen kɔ jamana kɔnɔden caman kɔni i ka hakilinaw fɔ ka a ko la dɔw ye a yira k'a fɔ faransi fanga ɲɛma sira kan ka d'a ma ani mali fanga ɲɛmaw ka se ka hakilijabaw kɛ maliyɛnw yɛrɛ bɛ min nɔfɛ tigitigi faransi bolo dɛmɛ na siraw fɛ olu ka pereperelatigɛw kɛ nka dɔw ye a yira k'a fɔ olu yɛrɛ tɛ fɛ cogo si la faransi fanga ɲɛma a sen ka to mali dugukolo sanfɛ radio Nieta la an ka musokɔrɔba n'o ye Sitan Dumiya ye ale nana an sɔrɔ yan nɔ musokɔrɔba in a si bɛ t'i jɔ san 70 ani ko la taama yɛrɛ ka gɛlɛ ale ma kosɛbɛ a nana ka n'i ka dusumakasaw yira ka weleweleda ta ka ɲɛsin ale yɛrɛ musokɔrɔba ɲɔgɔnw ma welewele u ka wuli ka bɔ sow kɔnɔna na hali taama ka gɛlɛ minnu ma bɛɛ lajɛlen ka bɔ u ka fara ɲɔgɔn kan ka yira faransi fanga ɲɛmaw la waleya minnu bɛ ka tabi ka ɲɛsin mali ma olu tɛna jɛni a ye musokɔrɔba Sitan Dumiya baro min tɛmɛna an n'a cɛ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. E kɔni nana radio Nieta la bi ko fɛɛrɛ dɔw b'i fɛ ka ɲɛfɔ i ɲɔgɔnna musokɔrɔbaw ye min ye faransi ka waleya minnu bɛ ka tabi ka ɲɛsin an fasow ma nka e ye musokɔrɔba ye e yɛrɛ si bɛ taa i jɔ san joli an wolo tuma sɔrɔ foyi tun tɛ yen o jate tun tɛ yen o moribɔ faga daminɛlen ka ne to san 16 n nana n ba ɲɛ furakɛ la yan nɔ n nakun n bɛ salamu de buye ma a sigiyɔrɔ la fɔlɔ an ka sirifikɛ n mana bɔ yen Mamadu Dugɔ fɛnɛ fo k'u bɛ salamu aleykum ka Hayidarakɛ da u kan awɔ mara nu Hayidara ko musokɔrɔba ko k'u bɛ salamu aleykum ko n nana radio Nieta la bi n nana min kama a fɔle ko faransi bɛna an ka Mali la yan an musokɔrɔbaninw sɛgɛnna an denw fagara kareɲa kelen muso min dajira kɔnɔmaw b'a dɔn fɛnw b'a dɔn a y'an tɔɔrɔ a y'an tɔɔrɔ a y'an tɔɔrɔ a ye musokɔrɔbaninw bɛɛ tɔɔrɔ ni faransi ka nali kɛra bɔfɛn de n nakun o de ye ka salamu de ninnu ma u bɛɛ kɛ jateminɛ kɛ ka k'i lase musokɔrɔ ɲɔgɔnw ma Mali bɛɛ hali kɔrɔnfɛ yɔrɔ ka ye o jamana bi Mali yɔrɔ yɔrɔ ye o musokɔrɔninw bɛɛ kɛ bɔ ka yira k'u tɛ faransi fɛ ka taa ne yɛrɛ min ne ka mɔgɔ 5 de sa ka yida ka i kan tigɛ dɔrɔn o tuma faransi ka ko Mali sɛgɛnna musokɔrɔw mina ɲɔgɔn sɔrɔ tuma min an bɛ sɔrɔ k'a tɔ ɲɛfɔ n'a ko musokɔrɔ lajɛ ko ye ne kelen tɛ se k'a bɛɛ ɲɛfɔ musokɔrɔninw mina ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ni mun ye hakilimaw ye an kɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka yira faransi la an t'a fɛ bɛ an t'a fɛ sini an bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan bi an bɛna ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na kɛ n'a kɛ e bɛ ka wele de bila musokɔrɔbaw bɛɛ ma ne ka wele bila musokɔrɔninw bɛɛ de ma minnu ni ma se bɔla a kɛ i jɔ u ka yɔrɔ la ka ci bila dɔrɔn ni o ci bila mɔgɔ bɛ t'u sɔrɔ yen k'u kumakanw ta k'a lase ɲɛmɔgɔw ma munna e tɛ fɛ faransi ka na bi an ka jamana munna n tɛna a kɛ na an ka mɔgɔ bɛɛ bɛ ka fɔ kareɲa kelen mɔgɔ min kari bina o tiɲɛ ye ka tasuma don kare la ka mɔgɔ jeni o se ka kun jeni ma o ye faransi nɔ ye faransi nɔ don ale b'u sara u ka dɛ faransi de bɛ o mana bɔ yen sisan filakɛ fila ko ne ko n bɛ kan yanfa ɲini fɛ ala kama a kɛra kama u ye malidenw to yen Amadu Kufa o ka kɛlɛ daminɛ tuma o y'a sɔrɔ kɛlɛ ma kɛ ta fɔlɔ ko ale ka kɛlɛ kun ye Mali sɔrɔlasiw ko ye a bɔra o la sisan u yɛrɛ filadenw u ye ka filadenw bɛɛ halaki k'u ka misiw minɛ o la i y'a k'a gale mɔgɔ min wala magan o k'i don mɔgɔw tura ka mɔgɔw sara k'a fɔ k'olu kɛ mɔgɔw faga n'i y'a ye faransi kariyera ka don Mali kɔnɔ n ko ala Musa Tarawele tile la fɛn bɛɛ tun bɛ olu fanga saba ni Mali ko de dɔ tiɲɛ pewu ka Mali kɛ u yɛrɛ halala ko ye dɔrɔn ne sɛbɛn ne ye ne yɛrɛ balimakɛ wala ni sɛbɛn ye n bɛ fɛn k'a la min tɛ bon ale fɔlɔ de ye sari ko n b'a kɛlɛkɛ mobili caman tun bɛ yan avion caman ba tun bɛ yan Musa Tarawele tile la ko bɛɛjɛ fanga nana kɛ an ka denw fagali ni an mɔdenw ni an tulomasamaw fagali ye bɛɛjɛ fanga nana ko ye olu ta mɔgɔ kelen t'a dɔn ko faransi kana na Mali la ne musokɔrɔninw bɛɛ kumakan ne don kelen ta tɛ dɛ n ye ka wele bila musokɔrɔninw bɛɛ ma bɛɛ kɛ bɔ min bɛ yɔrɔ min na min bɛ yɔrɔ min na bɛɛ kɛ bɔ ka i jɔ ka fɔ ayi tɛ faransi bɛ taa fɛ sini o tuma an kɛ jɛ fɛnɛ ka fɛɛrɛ kɛ ala ɲɛmɔgɔya bɛ min bolo o jamana tɔgɔ fɔ n ye n b'a deli t'a la ɲɛmɔgɔ jumɛn u ka sera o ɲɛmɔgɔya bɛ min bolo kɛ fo fɛnɛ ye solution ta Mali kama kana jɛrɛmana ɲɛmɔgɔ ko musokɔrɔninw bɛɛ ko k'a b'a deli ala kama kira Mali ko gɛlɛyaliw bɛɛ ma ko kana ɲɛmɔgɔ k'a k'i sabari an ma a dɔn k'ale bɛ don Mali kɔnturu la u bɛɛ de donna Mali kɔnturu la ko ma bɛ an musokɔrɔninw ma Mali ko daminɛ la anw wolola tuma min ne o tuma fɔra ye bɛɛ b'a fɔ k'i t'a kalama ayi don tun t'a ayi t'a kalama nka ni faransi nakun ye bi ko ka kumaɲɔgɔnya kɛ an bɛ se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na dun ayi an tɛ faransi fɛ to baara ɲɔgɔnya la u ye ka wari minnu u ka tɔnɔ min bi la u b'o de nɔfɛ u tɛ Mali nɔfɛ u tɛ foyi nɔfɛ an tɛ faransi na an
an kɔni musokɔrɔninw t'a nɔfɛ fo n'a y'a sɔrɔ aw de b'a nɔ o kɔni an musokɔrɔnin fɛn fɛn bɛ yen ne k'aw bɛɛ wele musokɔrɔnin y'a lase u ma koyi a lase Mali musokɔrɔnin bɛɛ ma ko bɛɛ ka bɔ sa ko dɔ kɛra sa Faransi an sɛgɛn. Kibaruyaw dira k'a fɔ ko a ka nali ko a bɔra a ma yala o diyara ye. O diyara ne ye fo ka tɛmɛ a tun ka na an ni kolonkarankuru tun b'a kunbɛn o. Awɔ an tun bɛ kolonkalan ta k'a kunbɛn aéroport la i ɲɛ mɛn n'a sen tɛ n kɔrɔ dɛ. Awɔ musokɔrɔbaw mun na a ye min k'an na o de don k'a kɛ a yɛrɛ ta ɲini ye mɔgɔ min tun bɛna kolon kɛ o bɛ taa bila kɔrɔnfɛ yɔrɔ nin na kabini Faransi nana ne k'an ka mɔgɔ minnu ma dɛ o dɔ kan tigɛlen ko t'o yɔrɔ la ye o y'a sɔrɔ kɛlɛ nin ma bɔ kɛnɛ ma fɔlɔ min mana bɔ u b'o to sinɔgɔ la k'u kan tigɛ u bɛ mɔgɔw jɔ aran na k'u faga mana mɔgɔ 9 faga mɔgɔ 10 na u b'o bila ka muru la cɛ o la an ye musokɔrɔnin ye an b'o bɛɛ kalama o y'a sɔrɔ k'o ma bɔ kɛnɛ ma fɔlɔ ko nana bɔ kɛnɛ ma ko san de la Amadu fa tile ni Yara Gale tile k'u kɛ sabari u ye filaden halalaw de ye numumuso de bɛ k'a kuma fɛ k'u kɛ sabari Ala yɛrɛ kama sa u kɛ malidenw to ye sa u kɛ malidenw to ye u ye ka mɔgɔw sara fɛn ye ka mɔgɔw faga ni u b'u sara Ala u ye k'a dɔn mɔgɔw kan dɔrɔn ka fanga tɔgɔ tiɲɛ Musa Tarawele tun bɛ fanga la tuma min hali Moribo fɔlɔ yɛrɛ Moribo ye Mali mina ka gɛn ka bisan dɔw dɔn Faransi wale Faransi bɛ taa dɔn min o y'a sɔrɔ ne san 17 ne ye kɔɲɔmuso ma kan na i b'i tɔgɔma i sen na misiriba min filɛ o de o tun ye mobili place ka jigi ye fitiri fɛ k'i tɔgɔma i sen na k'o para jigɔrɔ hali foyi i tɛ foyi ye foyi t'i sɔrɔ bi i tɛ se k'o. E bɛ fɛ k'a fɔ bi Moribo ni Musa ka fisa ni fanga laban ninnu ye wa. A ka fisa n'u ye. Cogo di. Maintenant Moribo tile minisɛn min tɛrɛ ye a tun tɛ n ko tulonkɛ tun bɛ kɛ eri de tun bɛ ta Moribo tile la ka tila o la ka Musa tile kɛ fɛnɛ ka kɛ ten n'i bɛ taa tulonkɛ yɔrɔ la i bɛna eri de ta ni eriw tɛmɛna dɔrɔn i bɛ n'i m'a bila a b'i tigɛ k'o di e bolo. Aw de m'a fɔ ko Moribo y'aw sɛgɛn wa ko minisɛnw y'aw tɔɔrɔ wa. An m'o fɔ minnu y'a fɔ ko minisɛn y'u tɔɔrɔ o ye minnu bɛ suba i sen ka yaala la minisɛnw tɛna le o minisɛnw an m'o fɔ dɛ an musokɔrɔnin si m'o fɔ anw tile tɛ bi tile ye o tuma n'a fɛ Musa tele nana fɛn bɛɛ tun bɛ kɛlɛ kɛ munna caman tun bɛ yen u ye politiki k'an ka mɔgɔw la ko kɛlɛ tɛ yen ka sɔrɔ kɛlɛ yɛrɛ tun tɛ yen fɔlɔ ka wa morifaw jeni ka sari konbaw dama min tun bɛ yan k'o bɛɛ jeni o bɛɛ dɔ tiɲɛ ka Ala. I ka kuma laban ye jumɛn? N ka kuma laban musokɔrɔnin bɛɛ kɛ bɔ bɛɛ k'i ta fɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na hali n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min an bɛ hakilina kɛ kelen ye Mali ko bɛ cogo min Gana président ko Mali musokɔrɔnin bɛɛ ko k'a kɛ sabari sa a ye bɔ Maliw kɔ Mali kɛlen bolo dun yɔrɔ de ye Mali sɛgɛnna Malidenw sɛgɛnna an ka denw ka daji an mɔdenw ka daji an tolomasamanw ka daji ne yɛrɛ ka mɔgɔ dama min tolen kɛlɛ nin dɔn k'a lajɔ k'u ɲasiri k'u faga esike ni sɛbɛ ni kɛlɛ Ala a faamuna ka fɔ ka ɲa i y'a faamu ko Gana président ko Mali musokɔrɔnin bɛɛ ko k'a ka sabari sa a kɛ hinɛ Mali la a kɛ hinɛ Mali la welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Asimi Goyita ma welekan bɛ n bolo ka ɲini Asimi Goyita ma k'a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la Musa Tarawele tile kɛra hali limɔgɔ ma faga Moribo tile kɛra hali limɔgɔ ma faga a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la kɛlɛ min bɛ sen na sisan a kɛlɛ kun ale tɔgɔ tiɲɛ k'a mangoya ko ale tile k'a sɔrɔ ale nana sɔrɔ ye tiɲɛli min kɛlen k'a sɔrɔ Kasum mana o ka ca ni nin ye o sisan sa Kasum Ala k'a dɛmɛ an bɛ dugawu k'a ye Ala k'a dɛmɛ Ala k'a kisi juguw tɔɔrɔ ma a k'i tɛgɛ kun tilenna fɛ a k'i i jɔ a jɔyɔrɔ la Ala ye min k'a ye mɔgɔ tɛ se k'o bali président fɛn fɛn nana Kasum bɔlen a ka sara dɔ cogo min k'a tila 3 ye ko ka 3nan kɛ ka fɛnw dɛmɛ jɔnni y'o kɛ n ko bɛɛ bɛ girinna fɛn de nɔfɛ kɛlɛ bɛ malidenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ silamɛdenw dama bɛɛ b'i ka so i bɛ taa baara yɔrɔ la i b'i segin i bɛ n'i la i ka so u bɛ ɲɔgɔn kɔnturu la Mali yɛrɛ kɔnɔ yan nin dɔn ko ninnu tɛ se olu yɛrɛ bi se wa u b'u ka min nɔfɛ o de bɛna dabila o bɛna dabila pepepepe. sigilen don n'aw ma na a tɛ ɲɛnabɔ. Anw nin tun y'an ka musokɔrɔba ye Sitan Dunbiya a sigilen bɛ Sabalibugu ne hakili la ye wale min bila ɲɔgɔnna musokɔrɔbaw ma wale in a faamuyala kosɛbɛ o kɔfɛ jɛkulu min bɛ n'o y'a wele k'a fɔ convention pour le Mali Umaru Jara ale bɛ o kulu kɔnɔna na an ye a fana ɲininka ale hakilina ye mun ye makɔrɔnka naliko la ale yɛrɛ fɛ a bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ min sɔrɔla a da kɔnɔ an ka jɛkulu lamɛn. Monsieur Jara Faransi président ka naliko fɔra a yɛrɛla k'a fɔ ko nali bɔra a ma e fana y'a ye cogo di? Bon ale de ko a bɛ na a tilara k'a fɔ k'a tɛna donc ne kɔni ye mun ye na dɔrɔn Faransi président a y'a ye ko a tun bɛ laɲini min nɔfɛ o tɛna sɔrɔ laɲini na bilen. Laɲini jumɛn? Laɲini ye mun ye parce que gɛlɛya bɛ Mali fanga mɔgɔw ni Faransi cɛ
a bɛ wagati bɔ u ka député dɔ bɛ yen a bɔra ka kuma tile du sanfɛ samedi tɛmɛnen dara mun kan a yɛrɛ k'a fɔ ko Asimi bannen don ka Makɔrɔ ka téléphone ta donc n'a tun ye téléphone ta a tun bɛ kɛ sababu ye ka ko dɔw la tile o kɔfɛ an balala ka mɛn ko a ye lettre ci k'a fɔ k'a bɛ na mais yan'a ka na yɛrɛ yani Mali fanga mɔgɔw ka lettre sɔrɔ an ye kunnafoni sɔrɔ cogo min na u ka kunnafonidiso y'a fɔ k'a fɔ a bɛ ka na a bɛ ka na Jeune Afrique fɔlɔ y'a fɔ après u yɛrɛ ka kunnafonidiso y'a fɔ u tilara ka commencera ka édition spéciale kɛ Mali kan i b'a ye k'a fɔ ko wagati de ka gɛlɛn Emmanuel Macron bolo bi kosɛbɛ tɛmɛ a yɛrɛ tun ma sigi n'a ye cogo min wagati jumɛn Mali kibaruya wa ou bien Faransi yɛrɛ parce que ne jateminɛ kɛ depuis u ka muso dɔ bɛ yen ko Valérie Pécresse ale bɛ u ka kinifɛ parti dɔ de la kabini u y'a ka candidature déclaré turu ɲagamina Macron bolo kosɛbɛ sondage dɔ kɛra u ka journal dɔ fɛ n'o ye Figaro ye o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko 31% seulement Faransi c'est à dire ni Faransi sigi 131 dɔrɔn de bɛ fɛ Macron ka kɛ candidat ye donc ɲagami donna a kun na maintenant a bɛ se ka a yɛrɛ mandiya Faransiw ye cogo di o ye k'a yira k'a fɔ ko ale de bɛ se ka na ni ale de ye wura ye diɲɛ kɔnɔ bon i n'a fɔ u b'a fɔ o ma ko chef guerrier parce que ni jateminɛ kɛ setigi jamana ninnu kɔnɔ u ka président mun bɛ guerre kɛ a ka ca ala fɛ olu bɛ mandat caman kɛ n'i ye jateminɛ États-Unis na i b'a ye o histoire de bɛ yen kosɛbɛ donc mɔgɔ caman fana bɛ Faransi mun b'o miirina kɔnɔ k'a fɔ a bɛ ka an ka jamana de ka intérêt défendre ni tubabu bɛna bin ka cogo cogo ni guerre ko nana dɔrɔn i b'a u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la parce que u bɛ k'u ka intérêt de défendre donc o la a taara Hongrie n'o ye Victor Orban ka jamana ye a n'o ti bɛn mais a taara yen pour que k'a yɛrɛ k'a fɔ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ ye mun bɛ se ka mɔgɔw labɛn et puis a bɛ wagati don Faransiw kunna minnu bannen don a la olu b'a miiri k'a fɔ ko ja an bɛ ka miiri min ye o tɛ ani mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka baara kɛ donc o cogoya kelen de kɔnɔ a ye lettre ci pour que k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ani Mali mɔgɔw ka kuma mais a tun b'a fɛ ka min kɛ Mali la o ye ka Mali mɔgɔw bila devant les faits accomplis o kɔrɔ jumɛn ale ko Mali fanga c'est illégal et illégitime a ye jagoya sommet dɔ labɛn ko sommet Afrique France a ye maliyɛnden dɔw wele ka taa u ye répétition kɛ yanni sommet kumaw cɛ c'est à dire u ka kan ka kuma fɔ jamana médiaw ɲɛna u y'o ladege kɔnɔna na fɔlɔ après u bɔra n'o ye k'o jouer a kɛra i n'a fɔ théâtre mais ala u malo parce que u y'o min kɛ dogo la o gindo bɔrɔtɔra minnu yɛrɛ tun b'o sommet na o fɛn na olu yɛrɛ tilara ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ olu la bɛnna min kɛ so kɔnɔna na a ko jaabi min d'olu ma a nan'o jaabi yɛlɛma kɛnɛ kan k'olu malo donc olu ma jɛn n'o ye Burkina bɛ u ka muso dɔ bɛ yen f'a ye marimitigiw kuma ale y'o gindo bɔrɔtɔ donc Macron o dun sen fɛ ale ye Mali fangaw lagosi k'a fɔ ko c'est illégal et illégitime maintenant sisan a bɛna Mali la cogo di pour que k'a yira diɲɛ Faransiw la k'a fɔ ale nana u ci kelen di Mali o de kama sisan a ye y'a da sera a ma a ye Tchad président don a la ka Ghana président don a la n yɛrɛ min ŋunuŋunu kan na fɛnɛ k'a tun ye Burkina président wele ani Niger président donc i b'a fɔ sommet mankanni dɔ donc n'o nana kɛ Mali la Asimi bɛ bila a kelen na o la min bɛ fɔ Faransiw ye a bɛ fɔ k'a nana ka sɔrɔdasiw lajɛ mais ko Asimi k'a sɔrɔ aéroport la n'o y'a sɔrɔ aéroport la a bɛ fɔ k'a tɛmɛntɔ Bamakɔ fɛ a ye ci di ka tɛmɛ a tun b'a fɛ k'o image de yira Asimi ye a ka lettre jaabi a fɔ a ye yɛlɛma minnu bɛ se ka don programme na walasa an ka se ka ɲɔgɔn ye kɛ a ye olu fɔ mais olu la o bɛ ale ka o effet cassé c'est à dire ɲɔgɔn ye min kan ka kɛ aéroport la Asimi ko k'o kɛ kulu Asimi tɛ taa kunbɛn Asimi tɛ taa an y'o mɛn ko Asimi tun bɛna premier ministre de bila ka taa donc o dɔrɔn tɛ conférence de presse de fana tun bɛ kɛ occasion ale ka kuma Faransi médiaw ye journaliste minnu labɛnnen don a kama ni hakili bɛ Thomas Sankara ka histoire la journal dɔ bɛ Faransi ko La Croix a bɛ journaliste catholique de don o journaliste de ye François Mitterrand nalen Burkina o journal La Croix mɔgɔ de ye Thomas Sankara minɛ ka di François Mitterrand ma u ye kuma fɔ François Mitterrand tun b'a fɛ ka min fɔ an bɛ se ka fɔ a donu da de parce que journaliste b'a fɔ ko mun na i taara Havane ani i taara Moscou o dun o yɔrɔ la n'i bɛ mɔgɔ min ye hali a vidéo lajɛ bi i b'a ye François Mitterrand b'a a ɲɛ kɛrɛ bɔ i b'a ye ko kuma in ka d'a ye donc o ɲɔgɔnna de fana tun bɛ k'u fɛ u ka kunnafonidiso ninnu France fana kati ninnu y'a dɔn bɛɛ b'a kalama k'o tɛ kunnafonidiso ye ani RFI olu lielen bɛ u ka ministère des affaires étrangères de la o ye média propagandistes de donc olu ye kunnafoni ta AFP de da n'o ye agence France presse ye donc o ɲagamini min tun b'a fɛ ka kɛ fɔlɔ a tun bɛna maliyɛnw n'u ka autorités tigɛ ɲɔgɔn na parce que mɔgɔw b'a fɔ ko u bɛ nin bɛɛ fɔ ja u ni Faransi bɛ janfa la filanan a tun bɛ cɛya yira ka kuma farimaw fɔ u ka médiaw b'o ta walasa Faransi ka denw k'a fɔ ko ja cɛ don donc o conférence de presse bɔra la ɲɔgɔn min kan ka kɛ aéroport la o fana bɔra la o ni Asimi y'a yɛrɛ k'a fɔ fɛnɛ président minnu bɛ ka na olu nakun tɛ parce que ale de ka ci donc a kan ka kan fila ni ɲɔgɔn donc ne ka jate la ninnu de kɛra sababu ye n'a y'a ka nani bɔ a ma donc ko a yɛrɛ ye coronavirus ko kuma de fɔ mais dɔw ko a y'a bɔ a ma ko parce que ko san o san k'a bɛ na ko ka na nouvelle fêter a ka sɔrɔdasiw kɔrɔ ne kɔni b'a dɔn salon a ma na mais nouvelle fana ma reporter o kɔrɔ a reporter kun de ye nin ye ok o bɛ kɔrɔfɔ la fɔlɔ Modibo Mao Makalu i ye kɛnɛ sɔrɔ Faransi président nali ko fɔra nali bɔra a ma alors nin tun ye Umar Jara ye jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko convention pour le Mali o tɔnden don o kɔfɛ Modibo Mao Makalu an n'ale fana baro kɛ Faransi jamana ɲɛmaa a ka nali ko a bɔlen ko a ma ale fɛɛrɛ kɛra mun ye a la min sɔrɔla ale fana da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la u ɲɔgɔnna de fana tun bɛ k'u fɛ u ka kunnafonidiso ninnu France fana kati ninnu y'a dɔn bɛɛ b'a kalama k'o tɛ kunnafonidiso min kan ka kɛ aéroport la o fana bɔra la o ni Asimi y'a yɛrɛ k'a fɔ fana Faransi président nali ko fɔra nali bɔra a ma
RF ya blam nañ mako na umana ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw kana namana adiɲɛ nabɔ ko aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye namana namana adiɲɛ nabɔ ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana namana adiɲɛ nabɔ n'aw mana nafa président Macron ka nali Mali la tun bɛ fisaya kosɛbɛ barisa ne ɲɛna président de la transition ye ko jateminɛ cogoya min na n'a tun nana a tun bɛ bɔ fɛn caman kalama barisa ne ɲɛ b'a la olu fila bɛ jeunes de tun bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya n'u kumana directement Macron i ye visite fɔlɔ min kɛ a kɛlen ka fanga ta n'a nana Burkina a taalen a tilala k'a fɔ ko Afrique ɲɛmaaw Afrique yɛrɛ jamanadenw ko kelenw tɛ parce que ɲɛ b'a la ko minnu bɛ jamana mara la olu ye mɔgɔ olu si ka ca africain ninnu ye denmisɛnnin a fanba bɛ 118 donc olu ye denmisɛnninw de donc mɔgɔ suguya kelenw tɛ a y'o remarqué de kɛ donc mais problème ye min ye sisan kɛlɛ de bɛ kɛlɛ ka diɲɛ la taa ɲɛ sisan n'a bɛ fɔ a ma ko appareil sécurité militaire kelen bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ kɛlɛ de kɛlɛminɛn kɛlɛ sécurité armement terrorisme u bɛ ka balo de la sisan o kelen bɛ ka diplomatiw yɛrɛ de bila kɛrɛfɛ diɲɛ kɔnɔ Amérique b'o la France b'o la puissance ba ninnu bɛɛ b'o la n'o tɛ an ɲɛ bɛ mun na MINUSMA bɛ yan san o san Nations Unies ka miliyari $1 la o de bɛ don Nations Unies ka musaka la yan MINUSMA ka musaka la yan o dun ma na lakana ni kɛlɛli kama u nana lafarali de ko a fɔ ma ko interposition ou stabilisation mana ka an ka mɔgɔw dɛmɛ kɛlɛ la dɛ nana de k'a fɔ ko ka don frontière la mais ko mɔgɔ min bɛ yan ba 16 ani tila Nations Unies civil ni militaire i b'a fili ka taa kunbɛ ɲɛfɛ de non mais mɔgɔw bɛ sara minɛnw bɛ san donc hali Barkan bɛ sara o de la France ka wari tɛ Barkan na o France bɛ baara kɛ Nations Unies de ka mandat kɔnɔ c'est pour cela ale kelen bɛ se ka taa terrain kan parce que accord bilatéral b'a n'anw cɛ i ma Nations Unies mɔgɔ jumɛn ka bɔ anglais ni hélicoptère nana hollandais ni hélicoptère nana e olu ye min tɛ taa yɔrɔ la o bɛɛ bɛ Barkan ka mara de kɔnɔ Barkan b'a f'u ɲɛna a ye to yan anw de bɛ taa terrain mais a bɛɛ ye Nations Unies ka wari de ye bon n'i ye Union européenne fana ka wari t'a kan i bɛ miliyari 2 la euro la donc i bɛ tu as 1300 milliards de francs CFA min bɛ don musaka la nin kɛlɛ in kama san o san a fɔ tun tɛ caman bɔ an ka problème na non mais hali an ka armée budget tɛ 500 milliards bɔ san kɔnɔ loi de programmation militaire min kɛra 215 fo 19 na o tun ye miliyari 1,200 ani 30 de san 5 kɔnɔ donc il faut que mɔgɔw ka faamuya il faut que an ka maliyɛnw an ka sigi an ka hakililabaara de kɛ ka jateminɛ an bɛ taa fan min fɛ an kan ka min kɛ an ni min kan ka min kɛ a dusulako tɛ koyi an tɛ karisa fɛ an bɛ karisa fɛ o t'a la f'an ka jateminɛ de ye diɲɛ ye min ye sisan jamanaw interdépendant don mais dɔnnikɛla ba dɔ bɛ yen ko Morgenthau ale de hakili ba bɔ relation internationale kɔnɔ 20e siècle la allemand de tun don a ko les relations internationales c'est la lutte pour le pouvoir mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn dominer de tant que kɛlɛ b'i ka dugu la jamana fanga bɛ dɔgɔya troupe étrangère bɛ ka dugu kan et t'u contrôler yamaruya jumɛn bɛ bolo ji ka jamana kan ne ka jamana bolili kan il faut pas k'an ka sɔn ni kɛlɛ in ka taa ɲɛ de parce que ninnu bɛ san 100 ni problème tɛ ɲɛnabɔ an tɛna an yɛrɛ sɔrɔ f'an ka fɛɛrɛ de kɛ kɛlɛ in bɛ ban cogoya min na rapidement an ka ninnu nabɔ yan mais o k'a sɔrɔ plan B b'an bolo n'u bɔra yen France ye yɔrɔ minnu libéré f'an yɛrɛ kan non f'an yɛrɛ an ka armée nationale n'an ka force de défense et de sécurité f'an ka fɛn dɔ yira dɛ an b'an jigi da an yɛrɛ de kan fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka tɔw fara an kan n'an tɛ se ka min kɛ u b'an dɛmɛ o la. I bɛ wara faga kɔni o y'a sɔrɔ a kɔngɔ dɔ b'i bolo fɔlɔ. Voilà. Tengalona tunaw mana. Namana adiɲɛ nabɔ. Kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ min ye farafinna tilebinfɛntɔn kuluba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ CEDEAO olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka na an faso Mali yɛrɛ kɔnɔ kunun ko kunnafoni sɛbɛn ka lakali la Nigeria fanga ɲamakɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Goodluck Jonathan ale de tun bɛ nin ciden kulu ɲɛmaya la o kɔfɛ CEDEAO yɛrɛ ka kuluba min bɛ yen n'u b'a fɔ k'a fɔ commission de l'organisation o fana ɲɛma tun bɛ yen n'o ye Jean-Claude Kwasi Buru ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ ninnu ka nin taama a bɛ bila minɛn kɔnɔ minɛn min farafinna tilebinyanfɛntɔn jamana ɲɛmaw ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛ nin kalo in tile 12 san 2020 ni san 2021 ka ɲɛsin Mali a politiki tasiraw ma o ciw de natɔ do kana a walawalali kɛ fanga ɲɛma yɛrɛ fɛ fanga ɲɛma yɛrɛ ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko n'i ye jateminɛ kɛ nin ci ninnu bakurubaya la a bɛ bila minɛn kɔnɔ minɛn min
ni farafina tile bienfɛtɔ ɲɛmaw kɔni sigilen bɛ bi k'a fɔ Mali fanga na tɛmɛ fanga u ka baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan cogoya jumɛn na février kalo tile 27 nata san 2022 kalataw baara bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakarila ka kɛɲɛ ni Musa Sayon Kamara ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ farafina tile bienfɛtɔ jamana ɲɛmaw u ye sigi kɛ tile 10 kɔfɛ min ye u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlenw ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka na anw fɛ Bamakɔ yan nɔ ka na kumaɲɔgɔnya kɔni kɛ a ye a yira k'a fɔ min ye Goodluck Jonathan ale tun bɛ ko in yɛrɛ ɲɛmaya la o kɔfɛ Jean-Claude Kwasiburu ale fana tun bɛ yen kulu in yɛrɛ kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ kabiri fanga yɛrɛ tako filanan na n'o ye coup d'état ko filanan ye ninnu ka wulikajɔ senfɛ a gɛlɛyara kosɛbɛ u ni jamana ɲɛmaw ka se ka waati yɛrɛ sɔrɔ nka maa bɛ se k'a fɔ kunun ko u nalen min ye colonel Asimi Goïta ye u ni ale ye ɲɔgɔn ye u ye bisimilayi kɛ ka se ka kumaw kɔni da yira ɲɔgɔn na kuma ninnu senfɛ min ye an ka jamana yɛrɛ ɲɛmaa bɛ maa min bolo bi a ye kibaruya dɔw bɔ ka bin ka a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la ŋaniya ɲumanw o bɛ jamana faamaw la bi hakilina min bɛ farafina tile bienfɛtɔ ɲɛmaw bolo ani u ka gouvernement ka ɲini Mali fanga ɲɛmaw fɛ diyagoya février kalo tile 27 natɔ san 2022 kalataw baara bɛɛ lajɛlen ka kɛ wa a ma dan o ma min ye janvier kalo min natɔ filɛ nin ye yanni ka se o laban ma olu baaraw pereperelatigiw ka kɛ sɛbɛnfuraw ye ka taa di CEDEAO fanga ɲɛmaw yɛrɛ ma nin kɛra cikanw ye ciga min ni a fɔra Mali fanga ɲɛmaw yɛrɛ ɲɛna kunun ko kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko Asimi Goïta a ye jaabi kɛ ka se ɲɛsin nin kuma in yɛrɛ ma o jaabi ye mun ye a y'a yira k'a fɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra Mali fanga ɲɛmaw fɛ o bɛ fɛn wele faransikan na ko conseil des ministres o conseil des ministres senfɛ avant projet de loi dɔw kɛra kalataw yɛrɛ kan olu pereperelatigiw dira o kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kuru kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛna sigi o bɛ fɛn wele faransikan na organe unique de gestion des élections o ɲɛfɔra CEDEAO ka cidenw ye o kɔfɛ min ye k'a fɔ hakili jagabaw bɛna kɛ o bɛ fɛn wele faransikan na révision du fichier électoral ka se ka jateminɛ kɛ kalata a sɛbɛnfuraw ko olu sariyaw yɛrɛ jateminɛ hakili yɛrɛ fɛ o kɔfɛ min ye enrôlement ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka se ka maa minnu si sera kalata yɛrɛ ye olu tɔgɔw ka se ka sɛbɛn ka se ka olu don cogo bɛɛ lajɛlen na kalata nata la ninnu bɛɛ kɛra baara ye baara min ni o kɛra Mali fanga ɲɛmaw fɛ Asimi Goïta a ye nin pereperelatigɛ di CEDEAO a ka ciden ma nin bɛɛ kɔfɛ sa min ye Goodluck Jonathan a kɔni a bɔlen kɔ Asimi ka kumaɲɔgɔnya la a ko ale kɔni kɔrɔfɔ ninnu mɛn nka olu kɔni bɛ min fɔ CEDEAO fanga ɲɛmaw an'u ka gouvernement u jɔlen bɛ yɔrɔ min na o de k'a fɔ yanni ka se nin san yɛrɛ laban ma pereperelatigɛw ka se ka kɛ Mali fanga ɲɛmaw fɛ calendrier ka bɔ calendrier mun ni a bɛna kalata yɛrɛ cogoyaw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin kɔni kɛra fɛn ye fɛn min ni maa bɛ se k'a fɔ jigisigi kumaw kɔni sɔrɔla a kɔnɔna na nka nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na a yirala k'a fɔ Mali fanga ɲɛmaw u bɛ ka sigi kɛ nin waati in na a dɔ la CEDEAO ye hakilina min fɔ ani CEDEAO ye jate min fɔ u na bɛn ni ɲɔgɔn ye sabu Mali fanga ɲɛmaw tun ye a yira diɲɛmaw la k'a fɔ lakanabaliya min bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na bi a ka gɛlɛn karataw olu ka se ka kɛ nka olu kɔni bɛ min fɔ diɲɛmaw ye min ye k'a fɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ni a nun donna nin kalo in yɛrɛ kɔnɔna na o sigi kɛrɛnkɛrɛnnen o de bɛna pereperelatigɛw di kalata baaraw bɛna kɛ cogoya minnu na min bɛna kɛ waati min na ko olu ɲɛfɔ nin ye kuma ye bi kuma minnu ni maa bɛ se k'a fɔ u tɛna se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ sabu a yirala k'a fɔ o sigikafɔ in a nun bɛ t'i jɛ nin kalo in tile 31 na o ni CEDEAO ka jate kuma dɔ la o bɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko laada la min ye Goodluck Jonathan n'a nana anw fɛ yan nɔ ani politiki maaw olu bɛ ɲɔgɔn ye ani société civile maaw olu bɛ ɲɔgɔn ye ani marabolo ɲɛmaaw olu bɛ ɲɔgɔn ye ani maa wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn ye nka nin nali yɛrɛ la
o kɛra nani kɛrɛnkɛrɛnnen ye Assimi Goïta kɔfɛ ani politiquement u ma ɲɔgɔn ye maa minnu bolo bila bɛnkan sɛbɛn na Algérie bɛnkan sɛbɛn na ani olu fana ma ɲɔgɔn ye société civile maaw ani olu fana ma ɲɔgɔn ye tuma dɔ la maa b'i yɛrɛ ɲininka yala nin tɛna kɛ gɛlɛyaba ye wa sabu n'i ye jateminɛ kɛ jɛkulu caman bɛ yen bi minnu ma sɔn ka taa nin assise kɔfɔlen in na hali n'a sɔrɔla k'a fɔ Mali ka ɲɛnamaya kuma bɛɛ lajɛlen perepelatigɛw bɛna di i n'a fɔ maa minnu tɛgɛ bila Algérie bɛnkan sɛbɛn na n'o ye mouvement signataire maaw ye olu ma sɔn ka taa assise in na o kɔfɛ jɛkulu wɛrɛw bɛ yen mun ye mouvement ye olu fana ma sɔn ka taa assise in na o kɔfɛ parti politique fana bɛ yen minnu ma sɔn ka taa assise in na nka o n'a ta bɛɛ min ye Goodluck Jonathan a ma ɲini cogoya si la ani nin tigilamɔgɔw ka ɲɔgɔn ye kuma foyi an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. Ah chérie, il y a Macron qui a dit ni macaroni la ki kai pasta roma ye alkama mugu gere ye mi me glan an yɛrɛ fɛ Mali la yan kapal SF macron pasta roma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa dunna la ka di pasta roma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingo sugandi escargot fizeli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'aw mɔgɔ b'a caman santa la aw ka se goloni na u jabala bala wala bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30 Pasta Roma anandan kadi anama kerebete. Awo Pasta Roma nandan kadi anama kerebete. Naumana arajo nyatagayo naumana Nyamana adinyana bo. Ko naumana. Alors baw kuna fondi sɛbɛn l'indépendant ye a yira k'a fɔ min ye Yakuba Katile ye ale ka taama dɔw senfɛ Faransikaaw fɛ yen a nana wele kunnafoni sira dɔw kan ka se ka barosigi kɛ ni a ye Mali yɛrɛ bɛ lahala min kɔnɔ bi ale ka hakilina ye mun ye a kan ni kunnafoni sira yɛrɛ tɔgɔ ka fɔ Africa 24 kunnafoni sɛbɛn ka lakale la a ko ka kɛ n ye Yakuba Katile ale ye taama min boloda ka taa Faransikaaw fɛ baaraɲɔgɔnya yɛrɛ senfɛ a yɛrɛ la k'a fɔ nin kalo in tile 20 san 2000 ani san 21 wele nana bila a ma min ye Africa 24 maaw u bɛ ka sigi kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen n'u b'a fɔ ko journal télévisé a yirala k'a fɔ a nana wele nin kɛnɛ in yɛrɛ kan ka ale ɲininka Faransi ni Mali yɛrɛ cɛla gɛlɛya minnu bɛ yen ale hakilina ye mun ye a kan o kɔfɛ farafinna tilebinyanfɛntɔn ka kuluba min bɛ yen ni o ye CEDEAO ye ale ka hakilina ye mun ye bi u bɛ ka bagabagali min ta ka ɲɛsin Mali ma don n'a nataw la bagabagali min n'a bɛ se ka wuli sɔrɔ nasiraw gerenin na ka baro nana boli nin bɛɛ lajɛlen kan min ye Dawuda Sangare ale ka fasiri don a ye a yira k'a fɔ Yakuba Katile an bɛ waati min na i ko sisan ale de ye jɛkulu ɲɛmaa ye jɛkulu min ni o bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ a yɛrɛ dɔ la a bɛ fɔ k'a fɔ ko institution yɛrɛ don kunnafoni sɛbɛn ka lakali la u b'a wele k'a fɔ conseil économique social et culturel du Mali o ɲɛmaaba don a yirala k'a fɔ Yakuba Katile ɲininkalen kɔ k'a fɔ sigi min kɛra farafinna tilebinyanfɛntɔn fɛ nin kalo in tile 12 san 2000 ani san 21 Nigérakaw yɛrɛ fɛ Abuja ale fɛla ye mun ye a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ diyagoya de kɔni sigilen bɛ Mali faamaw kɔni kan min ye février kalo nata tile 27 san 2000 ni san 22 kalataw bɛɛ lajɛlen min ka sigi sen kan ni o ma kɛ gɛlɛyaw bɛ bi min bɛna ta ka ɲɛsin malidenw yɛrɛ ma Yakuba Katile a ye a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni fɔra nka ale kɔni bɛ min fɔ CEDEAO fanga ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ u ka nin gɛlɛya minnu bɛ bi n'u bɛ k'a ta ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma a dɔ la a tɛ politikiman sɔrɔ a tɛ fanga ɲɛmaa sɔrɔ a bɛ jamana a bɛ jamana kɔnɔdenw gansanw de sɔrɔ minnu ma min u ma bɔ minnu bɛ tuma dɔ la hali u ka tile dayirimɛ yɛrɛ u tɛ a sɔrɔ u yɛrɛ ye o ye gɛlɛyaba ye bi o tuma ale b'a ɲini CEDEAO fanga ɲɛmaaw yɛrɛ fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ ka Mali gɛlɛya in k'a lagɛ diɲɛma jɔlenna sabu nin tɛ bila gɛlɛya ye gɛlɛya in bɛ Mali ka kabini 2012 waati o kɔlɔlɔw de bɛ ka na dɔɔni dɔɔni o kɔfɛ a ye a yira k'a fɔ min ye kalatako kuma ye ale bɛna min fɔ o la kɔni jamana bɛɛ min na bi ni maa o maa y'a wajibiya Mali yɛrɛ kan k'a fɔ a ka kalata kɛ nin waati in na i bɛna an bɔ gɛlɛya dɔ kɔnɔ ka taa an don gɛlɛya dɔ kɔnɔ sabu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ
lakanabaliya min bɛ mali kɔnɔna na bi o tɛ mali to k'a fɔ a ka taa kalata labɛn ni kalata kɔni labɛnna ten ale yɛrɛ limananen bɛ a la k'a fɔ a tɛna kɛ fɛn cɛɲuman ye cogoya si la wa waati sera sa a bɛ weleweledakan kɛ ka ɲɛsin mali faamaw ma u ka fɛɛrɛw kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan société civile classe politique nin bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni o kɛra laɲiniw bɛ se ka sabati ni o kɛra an mana bɛn min kan o bɛ se ka da diɲɛmaw ɲɛkɔrɔ kumaɲɔgɔnyaw ka sɔrɔ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen ka don a kumaɲɔgɔnya na maa si kana kɛ den kɛrɛfɛ ye ale yɛrɛ fɛ o ye fura ɲumanba ye nin ko in na kunnafoni sɛbɛn ka lakali hali bi a ye a yira k'a fɔ min ye mali ani faransi yɛrɛ cɛ ye a ye a yira k'a fɔ siga t'a la gɛlɛyaw kɔni bɛ yen bi nka mali ye jamana min n'a fana ka yɛlɛma hɔrɔnyaw bɛ a bolo siga t'a la wa mali ye jamana min bɛ a yɛrɛ bonya n'a ma ya k'a fɔ tuma dɔ la baaraw taabolo olu bɛ ka jɛngɛ a ka kan ka layi diɲɛma jɔlen na nka o tɛ a yira k'a fɔ malidenw u bɛ faransidenw de juguya la ayi i bɛ taa sɔrɔ baaraɲɔgɔnya tuma dɔ la a gɛlɛya la de wala a jɛngɛnna de o de b'a to gɛlɛya dɔw bɛ se ka na mali ni faransi ni ɲɔgɔn cɛ la nka nin n'a ta bɛɛ kuma yɛrɛ kɔrɔma yɔrɔ ye min ale bolo o de ye k'a fɔ malidenw bɛ yɔrɔ min na bi u kan ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen de sigi kulu min n'a bɛna kumaɲɔgɔnya kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ la o kumaɲɔgɔnya senfɛ mali fɛla ye min ye o perepelatigɛw bɛ bɔ ka taa di diɲɛmaw ma n'a ma ɲa k'a fɔ yɛrɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenw de kɛla bi mali faamaw yɛrɛ fɛ u bɛ fɛn wɛrɛ faransikan na assise nationale de la refondation nin ye hakilina ɲumanba ye o hakisigi ni maliyɛnw bɛɛ lajɛlen tun sera ka ye a kɔnɔna na k'i fɛla fɔ bɛɛ fɛla ka se ka lamɛn ka se ka o kumaw ta k'a kɛ sɛbɛnfura ye ka taa n'a ye farafinna tilebɛnfɛtɔnw ka kuluba yɛrɛ kɔnɔ ale yɛrɛ fɛ o tun ye baara tacogo ɲuman ye nka a bɛ to nin kɛnɛ kan ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin communauté internationale ma olu minnu ɲɛ bɛ mali la bi lakanabaliya yɛrɛ kɔnɔna na olu minnu ɲɛ bɛ mali la bi sɔrɔ yɛrɛ nagasiri kɔnɔna na a b'a ɲini fɛ u ka fara mali kan bi ka se ka mali dɛmɛ nin tɛ waati ye waati min maa kan k'i mabɔ mali la maa kan k'i madon mali la bi ka se ka mali dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na kunnafoni a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant an baw o l'indépendant kelen a ye a yira k'a fɔ ko bɛ dugu la dugu yɛrɛ bɛ ku la bɛrɛbɛrɛtɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ parena ani kodɛm olu kɔni kɛn bɛ bi ka damakasi sɛbɛn don ka ɲɛsin adama jarama jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ yɛrɛwolo déboussure rempart o yɛrɛ kuma lasela don wala n k'a fɔ a ɲɛma don ka kɛɲɛ sa sigida 4 ale kiiritigɛso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ tribunal de la commune 4 u ye damakasi sɛbɛn kɔni ta ka ɲɛsin nin yɔrɔ ninnu ma adama jara bɛn kɔrɔfɔ dɔw bɔra ale da kɔnɔ ka ɲɛsin nin bɛrɛbɛrɛtɔn fila in ma olu kɔni y'a ye k'a fɔ a ma bɛn cogoya si la kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ka lakali la a ko ka kɛɲɛ ni kunun ko ye décembre kalo tile 21 san 2021 a yira la k'a fɔ min ye sigida 4 na olu ka bɔlɔlɔ sira min bɛ yen n'u b'a wele faransikan na ko page Facebook olu kɔni ye forobali dɔw kɛ ka a yira k'a fɔ olu ye laɲini kɛ an ka jɛkuluba min bɛ yen n'o ye wasaden ladegew ka kulu kɔnɔna ye conseil national de la transition k'a ɲini olu fɛ birifini min bɛ adama jara bɛn yɛrɛ kamara ka se k'a lamini birifini o ka cɛ ka bɔ a la sabu kiri mago bɛna se a ma damakasi sɛbɛn kɔni dolen bɛ a kɔnturu la a juguya la bɛrɛbɛrɛtɔ fila fɛ parena ani kodɛm olu ye a yira k'a fɔ kɔrɔfɔ dɔw bɔra a da kɔrɔfɔ min ni a bɛ se ka kɛ dankari ye olu yɛrɛ ma olu fɛ o tɛ se ka faamu cogoya si la nin kɔrɔfɔ in yɛrɛ sɔrɔla mun fɛ ka kɛɲɛ sa papalikɛlaw ka wulikajɔ min kɛra baɲankara mara yɛrɛ kɔnɔ dugu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ songo maa 30 ani maa 1 bɔɲɔnko olu nana bɔnɛ u nin na musolakaw ani dentanniw kunnafoni sɛbɛn ka lakali la yusuf kamara ale ka fasiri don a ye a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la nin perepelatigɛw kɔni nana kɛ min ye sigida 4 na o kiiritigɛbɔso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ tribunal de la commune 4 olu ye a furubaya ka laɲini kɛ CNT maaw yɛrɛ fɛ adama jara bɛn u ka bila kiri ka bolo kan u ka se k'a lamɛn sabu n'a ma ya k'a fɔ ale bɛ kulu min kɔnɔ siga kɔni t'a la birifini de birinen b'a kan birifini min tuma dɔ la a bɛ se k'a kisi ka bɔ kiri yɛrɛ a ɲininkali yɛrɛ ma
o ye fɛn ye fɛn min ni a dɔ la kiiri tɛna se k'a ka baara kɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin plainte in yɛrɛ n'o ye damakasi ye o nana don Adama Jara Ben tɔgɔ la ani maa wɛrɛw minnu bɛ sɔrɔ nin kuma ninnu fɔbagaw yɛrɛ la kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ baaraw kɔni nun donna a taara ka ɲɛsin minisiri min bɛ ni ale ka baara bɛnnen don ka ɲɛsin kiiriko yɛrɛ ma marabolo ɲɛmaa n'o ye premier ministre a taara ka ɲɛsin o ma min ye k'a fɔ CNT ɲɛmaa ni o ye wasaden ladego minnu bɛ bi olu ka ɲɛmaa a taara ka ɲɛsin o fɛnɛ ma o b'a yira k'a fɔ sigida naaninan a m'a ko bila dagagirinda la sigida naaninan kiribondaso a m'a ko bila dagagirinda la a yirala k'a fɔ maa si kɔni tɛ bi sariya yɛrɛ sanfɛ n'i ye waleya kɛ waleya min tɛ bɛn sariya kɔnɔ i bɛ wele ka taa ɲininka sigida naaninan kɔni y'a ka baara kɛ u bɛ fɛn wele k'a fɔ administration yɛrɛ nasiraw fɛ sa baara bɛ olu de bolo don n'a nataw la ka se ka Adama Jara Ben ka a bila min ye k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw olu ka yamaruya yɛrɛ kɔnɔna na u ka se k'a lamɛn nka an bɛ waati min na ko sisan siga kelen bɛ minnu na k'a fɔ ko a ye nin kuma ninnu fɔ ani minnu ni ɲɔgɔn cɛ la olu fana an bɛ waati min na ko sisan don n'a nataw la olu bɛna lamɛn yanni Adama Jara Ben ka birifini ka bɔ a kan kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin bɛ a yira k'a fɔ dɔrɔn min tun bɛ bi jamana kɔnɔna na ni o ye ɲankilibaliya ye o bɛ fɛn wele k'a fɔ impunité nin ye kɛlɛ busan-busanni de talen ka ɲɛsin o ma k'a fɔ maa o maa bɛ yen i mana kɛ jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ la i mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la n'i ye dankari waleya ta n'i ye sariya sɔsɔ waleyaw kɔni ta ka ɲɛsin maaw ma siga kɔni t'a la i na ɲininka ka ɲankili min fana kan ka da i kan i na taa bila o ɲankili fana kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn kɔni ka lakali la a ye a yira k'a fɔ Adama Jara Ben a ka kɔrɔfɔ in ni nana sɔrɔ sababu min u ye lajɛ dɔ kɛ an ka yɔrɔ min bɛ n'o a wele k'a fɔ bourse de travail o lajɛ in senfɛ a ye lagosili ta wala a ye jalakili kɔni ta k'a ɲɛsin politiki fila ma olu yɛrɛ ka maire minnu bɛ yen Bayankara mara yɛrɛ kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ fagaliwaleya minnu kɛra ni a wolola fɛn min ni Bayankara sigibaw tun ye laɲini kɛ k'a fɔ k'u bɛ taa muruti fanga la muruti farida u bɛ fɛn wele faransikan na désobéissance civile ka ɲɛsin fanga yɛrɛ ma ale ka kuma yɛrɛ sɔrɔla o senfɛ o kɔfɛ min ye radio min bɛ n'o a wele k'a fɔ Peace FM a ka barosigi dɔ senfɛ a ye kuma yɛrɛ perepilatigɛ di o fɛnɛ kan kunnafoni sɛbɛn kɔni ka lakali la nin kɔni ye fɛn ye bi fɛn min ni a kɛn bɛ bi ka maaw kɔni kamana guwa nka kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ nin man ka kɛ kamana guwan ye n'a ma ya k'a fɔ CNT yɛrɛ a danga naaninan n'o ye Isakaw Jime ale nana wele kiiri tigilamɔgɔw fɛ ka tila k'a bila kiiri ka bolo kan o waati la f'a taara Bamakɔ kasobonba yɛrɛ la ni o kɛra yɔrɔ yɔrɔ CNT maa wɛrɛ man ka sɔrɔ k'i bɛ sariya sɔsɔ baara kɛ ko kiiri ka sigi k'i lajɛ kuma foyi an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. ko ka fɔ ka na ko n'aw ma nanga an lamɛnbaaw ni kunnafoni min bilama a bɛ ka dɔw kan u kamana na nka min ye Adama Jara Ben ye an yɛrɛ n'a ye sigi kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ an baaraɲɔgɔn minnu bɛ yen ni o ye Peace FM ye olu bɛ se ka espace min sigi kunnafonidilaw ani politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana yɛrɛ lahalaw kan o sigi la Adama Jara Ben wele bilala a ma sigi welelen kɔ an yɛrɛ ye an ma don a la nin ko yɛrɛ bɛ cogo di Faransika ko olu ka hakilina ye mun ye a la Wagner ko kuma olu ka hakilina ye mun ye a la hakililajigi don min sɔrɔla Adama Jara Ben da ka ɲɛsin nin jaabi ninnu bɛɛ ma an ka jɛ k'o lamɛn. An bɛ Peace FM ka faso publique an b'o kɛnɛ de kan. Ni ye jateminɛ kɛ bi CEDEAO ye ale kelen don ka wulikajɔ kɛ ka bɛn ni nin kalo in tile 12 ye aw fana ko k'aw bɛna wulikajɔ kɛ fo ka taa se kalo in tile 12 ma concrètement ni CEDEAO ye ɲangini ta ka Mali sɛgɛrɛ bi aw yɛrɛ fɛ bɔda bɛ aw bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma. An bɛ maliyɛnw fɔ u ye wulikajɔ minnu kɛ kunu ka se bi ma juma le 10 décembre 2021 ni juma jiginna an ka ɲɔgɔn sɔrɔ goudron la an b'an daga juma su an bɛ si ye sibiri an bɛ si ye ni CEDEAO kumana jaabi min b'an bolo surasiw ko ko c'est le terrain qui commande kɛnɛ kan ye an b'o bolodali kɛ wulikajɔ min ka ɲi ka kɛ o nɔgɔnni na an bɛ don wulikajɔ kɔnɔ an bɔra kuma wagati kɔnɔ waleya de bɛ sisan k'an faso bɔ jɔnya juru kɔnɔ. I n'a fɔ waleya sugu jumɛn? Ni jamanadenw bɛnna min ka goudron kan o de bɛ waleya o don kama.
ka kurabo senfɛ i tun ye layidukanw di maliyɛnw ma k'a fɔ ko groupe Wagner mɔgɔw k'u bɛ nale i tun ye waati dɔw yɛrɛ fɔ fo bi mɔgɔw ɲɛ mɛnna sira la yala i tun bɛ ka mɔgɔw nɛgɛ de wa ou bien tiɲɛ de tun an ye min fɔ an ko groupe Wagner k'u ka kalanfaw n'a bɛ fɔ expert minnu bɛna jateminɛ kɛ yan'u ka se kɛnɛ kɔnɔ an ko 50 sera an ka jamana kɔnɔ u ye jateminɛw kɛ k'u bɛ se ka Mali dɛmɛ pour que guerre ka ban mais o kɔrɔ tɛ sécurité banna mais Mali ka guerre ka ban k'u bɛ se ka Mali dɛmɛ kalo 6 ko irisiw y'o fɔ an y'o lase de kɛ k'an sinsin dalilu dɔw kan minnu diyalen don an bolo o kɔ irisiw ka ministre des affaires étrangères ko Nations Unies na ko tiɲɛ don ko Mali ni Wagner sigira ka kuma ko Mali n'u ye kuma caman kɛ ko o tɛ olu ka sira fɛla ye ko mais Mali ni Wagner kumana kɔfɛ Ablaye Diop bɔra kɔsa in na Moscou ani irisiw ka affaires étrangères Sergei Lavrov ye ɲɔgɔnya ko tiɲɛ don k'olu ka instructeurs bɛ Mali kɔnɔ minnu n'olu ye kalanfaw ye surasiya bunna kun kan k'u bɛ Mali kɔnɔ an t'an sigi ka janvier kalo lajɛ malidenw ni min falenna o kɔnɔ komi sisan sonner à gauche frapper à droite o de bɛ sen na an k'an sigi ka janvier kalo ma kɔnɔ n'o falenna min na malidenw an n'o lase ɲɔgɔn ma aw ka kumaw tɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ministre des affaires étrangères ko k'olu fana y'a mɛn réseaux sociaux sanfɛ i n'a fɔ tɔw y'a mɛn cogoya min na bi ne ko ale bɛ ka sinsin mɔgɔw b'o faamu cogo di kumaw tɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ kumaw n'u fɔbagaw de don ani kumaw n'u tɛmɛsiraw don ko ji bɛɛ n'a boli sira don an bɛ ka min fɔ irisiw ka ambassadeur bɛ k'o fɔ n'olu y'a kanu bi ka tɛmɛ nin sira fɛ faransi ka ministre de la défense nana a ye Sadio Kamara ɲininka ko i hakilina ye mun ye Wagner ko ka Sadio ko ka Wagner wele Wagner kana wele k'o tɛ ɲininkali ye ko jɔn bɛ se ka Mali dɛmɛ bi k'an bɔ terroriste faga kɔnɔ don o don dugu ci don o don jolibɔ k'o de ye ɲininkali ye o kɔ u bɔra ka jɔ journalistes ɲɛna a kumana ka kuma faransi ministre de la défense Florence Parly a tilalen ko Sadio Kamara k'i bɛ kuma wa ko kuma tɛ n bolo hakilima bɛ kulu kuncɛmala dɔ fuba ye min bɛ sen na révolution silencieuse an b'o sira de kan u bɛ sɔn min fɛn na wagati min jugu b'i kan jugu dɔ b'i kɛrɛfɛ dɔ bɛ k'i lajɛ o wagati bɛ hakili de bila ɲɛfɛ kosɛbɛ pour que i bɛ se ka bɔ i ye jalaki ta ka ɲɛsin Baɲangara peuple ma ko minnu b'a fɛ ka désobéissance civile kɛ aw dun y'a kɛ yala i bɛ fɛ ka fɔ aw ka désobéissance civile ni ninnu ta danfara jumɛn b'u an ma jalaki ta ka ɲɛsin ma an ye lasɔmini de kɛ ka ɲɛsin ma parce que e ye min fɔ anw y'a k'u ɲɛ k'anw to a la Cɛbilen Darame y'anw wele téléphone na wagati min anw bɛ désobéissance civile la n'an ye kati sira tigɛ a y'anw wele wagati min an ye araye sira tigɛ Sobɔn le araye o wagati Cɛbilen Darame ne yɛrɛ wele wagati min na an bɛ désobéissance civile kɔnɔ n'ale ka parti tɔgɔ yira o signeli fɛ parce que il y a Badiangara commune il y a Badiangara cercle il y a Badiangara région Badiangara cercle eli naani de b'u bolo u ye communiqué kɛ bi ko bugunatigɛ u yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ ye dɔw b'a fɔ eli t'u bolo k'ale Badiangara maire an t'a dɔn yɔrɔ min maire don k'ale ne bɛ CNT kɔnɔ ne t'a kalama o tɛmɛnen kɔfɛ Cɛbilen ninnu bɔra bi partenaire ye communiqué kɛ ko eli naani b'u bolo parce que u b'a dɔn an bɛ ka taa gun min kan a bɛ na kɛ dalilu contre dalilu ye donc o kama an y'o de fɔ n k'an b'u lasɔmi an ɲɛ bɛ partenaire mɔgɔw de bɛ ka lettre publier k'a cari bɔlɔlɔ siraw fɛ u k'u fara partenaire ko dɛm mɔgɔw olu de bɛ k'o baara kɛ o kama se ka manipulation ta ka don ko in kɔrɔ an ye nin de fɔ k'an sɔnni sigi a kan o kɔfɛ ani Bajangarakaw yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye kunun a bɛɛ dafalen an ko n'an ka kuma in y'u tɔɔrɔ an ye hakɛto ɲini anw tɛ bonya o ma n ko mais min ye parti politique mɔgɔw ye a y'an n'olu to ɲɔgɔn na komi u b'a la ko bin kɛr'u kan kuma fɔr'u ma u bɛ min jalaki ko mais k'u b'a to sariya k'a baara kɛ an ko kuma ye tɔ k'a jɛ u bɛ fɛ k'a kɛ komi sariya fila de bɛ yen justice à géométrie variable u bɛ k'a kɛ i b'a fɔ o baara de bɛ sen na c'est à dire minnu bɛ fanga fɛ olu tɛ jalaki mais minnu bɛ fanga contre la n'u bɛ ka fanga lagosi olu de bɛ jalaki olu de bɛ minɛ kiri la an ko bɛ tribunaliw yɔrɔ dɔn u ka avocat b'u bolo u b'u tilen ka taga kiri don n'u ye kiri don n'o wolola min na olu yɛrɛ bɛ faamuyali caman kɛ anw fana bɛ faamuyali caman dalilu jumɛn b'e bolo ko ninnu ka élu de bɛ ka nin ko ninnu ɲagami ta waleya minnu kɛra liste b'an bolo u ye baara minnu kɛ o fana kibaruya bɛɛ b'an bolo Eli ademaw bɛ nin ko in na minnu y'a signé Bamako yan olu ka ɲɛmɔgɔw bɛ ka transition Eli Sinidi olu bɛ Bajangara kɔnɔ deuxième adjoint do terminé olu tɔgɔ bɛ liste in na u danna liste in ma nka an b'a dɔn u ye baara min kɛ an bɛ k'u makɔnɔ komi ko tribunal ko bɛ se ka yaala n'o falenna min na maliyɛnw tɛna ko seere an kɔni bɛ min dɔn an tɛ kuma fɔ ten parce que an ye silamɛw ye an ye hɔrɔnw ye min ka jiginɛ ta k'i b'a da adamaden na ne welela bɔgɔ jeninen kan nin bɛ k'a 14 ko diffamation a mɔgɔ bɛɛ tilala ka laban ka yafa deli an fɛ yala e CNDT membre mɔgɔ i ka sarawali i ko k'i jɛnnen don a kɔ yala aw bɛ ka nin mouvement min bɛ kɛ a wariw bɛ bɔ min di voilà nin bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ an b'an tigɛ fara ɲɔgɔn kan
ka sonorisation ta de do o tɛmɛnen kɔ journalistes ka ni conférence de presse bɛ olu ka wari de do an bɛ kulu min na bi an ye kulu 14 de bɛ ka nin organiser donc an ye ɲɔgɔn ye kɛ a budget bɛɛ c'est public an bɛnna min kan min bɛ ka ɲi ka bɔ a la an y'a tila tɔn bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka ɲi k'i ka bɔta bɔ kulu 14 ɲɔrɔ serifu ka kulu b'o la M5 b'o la chauffeur b'o la commerçant b'o la yɛrɛwolo b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman mɛ kulu 14 o de farala ɲɔgɔn kan an ye wari tila bɛɛ lajɛlen bɛ na n'i ta ye pour que an ka se ka wuli ka jɔ i ko mouvement démocratique k'u ka waati kɔnɔ k'u ye impunité de fanga bonya kosɛbɛ a yakubara kosɛbɛ ni e y'o fɔ o tɛ mɔgɔw dabali ban wa parce que an y'a mɛn e yɛrɛ da kɔnɔ ko bandaw taara sujuru bi Macron ye o waati kelen o fanga kelen tugu k'a bɛ wele ko bɛ la an y'a ye k'a fɔ CNT mɔgɔw kangara ni fanga ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ impunité o ye mun ye CNT mɔgɔw ma kanga ni fanga ni ɲɔgɔn cɛ bandaw ka lettre kɔnɔ Mokhtar Wane de y'a sɛbɛn pour être plus précis CNT ɲɛmɔgɔyaso ye n wele n nana u ye lettre yira n na ko demande de levée de l'immunité parlementaire membre du CNT Adama Ben Jara. Au corps, objet pour injure public à l'endroit du président de la transition. Ne ka intervention kubu ya la mais minute ta ani saba. We ata YouTube la ka ke clé ka do télé la. Bureau sigira ka lajɛ we ya lajɛ plus de 20 fois. Ma fariŋara kono. Mais o man nenni ya kono. Itara sujuru bi o tɛ nenni parce que ala kira ala de ko Qur'an kono ka sujuru bi. Ka sujuru bi mɔgɔ ɲɔgɔn be bo ala o de fɔ ala kira. A kɛra mɔgɔ la bato de nga ma kɛnnen mɔgɔ la bato la olu fana be nga oni nenni tɛ kelen. An ko de bandaw ibe ka taa sujudu bi Macron ye sabali wa ni video lajɛ bandaw à l'Élysée ni y'o tape YouTube kan i bɛ bandaw ye a kɛmɛ k'i sujudu ka ɲɛsin Macron ma dɔw ko Covid foli don a ma ja Macron mi sujudu ale Covid kɛlɛ o Macron bɛ siran o ɲɛ an y'o de fɔ k'o bɔgɔla dɔn n'o tɛ o ma kanga ni fanga cɛ Adama Jara bɛɛ i ni ce ne de b'aw fo ni kɔ ka fɔ u ka na alors kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ min ye Faransi fanga ɲɛmaaw u ye kunnafoni dɔw forobaya ka yira k'a fɔ banbanci tigilamɔgɔw ka ɲɛmaaba min tun bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko Sumana Bura ale ye maa min ka wuli ka jɔ ka bon papalikɛlaw ka kulu kɔnɔ kosɛbɛ ka kɛɲɛ utukalo san 2020 waati ni ma kofɔlen in kɛra sababu ye ka Faransi jamana kɔnɔden ma wɔɔrɔ bɔɲɔgɔnko bonɛ u ni na Niger yɛrɛ dugukolo sanfɛ kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye a yira k'a fɔ a ko o n'a ta bɛɛ ni ma kofɔlen a ka wulikajɔ fanga tun ka bon kosɛbɛ cɛncɛnfuga jamanaw yɛrɛ kan kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye a ka lakalila a ko Faransi fanga ɲɛmaaw u ye kunnafoni dɔw forobaya ka a yira k'a fɔ maa min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Sumana Bura ale yɛrɛ ye maa ye u bɛ fɛn wele k'a fɔ chef du commando jɛkulu minnu bɛ yen bi ni olu bɛ ka wulikajɔ kɛ ka kɛlɛ kɛ ni alisilamɛya yɛrɛ tɔgɔ ye ka bɛn ni utukalo san 2020 waati a nana wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Faransi jamana kɔnɔden dɔw ma minnu ka wulikajɔ tun bɛnnen don ka ɲɛsin adamadenw tɔbɔtɔli yɛrɛ ma ka fara u yɛrɛ jɛɲɔgɔn 2 minnu tun bɛ k'u taama kɛ n'u ye n'o ye Nigériens ye ka na ninnu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na kunnafoni sɛbɛn ka lakalila Abdoulaye Jara ale ka fasiri la a ko Faransi kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaaso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ état-major français olu ye perepelatigɛ di ka bɛn ni nin kalo in tile 20 san 2021 ka yira k'a fɔ état islamique au Grand Sahara u ka commando ba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Sumana Bura u nana tɛgɛ kɛ a kan ɲinini senfɛ ɲinini min ni u nana perepelatigiw bɛɛ dɔn k'a fɔ nin de ye Sumana Bura ye u nana a gosi sa k'a bɔnɛ a nin na kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko nin ma kofɔlen wulikajɔ tun bɛ ka taa ka ɲɛsin a ma a bɛ waati jan bɔ sabu ale de kɛra sababu ye ka Faransi jamana kɔnɔden ma wɔɔrɔ bɔnɛ u nin na minnu tun ka wulikajɔ tun bɛ ka kɛ ka balow ta ka di maaw ma ani Niger olu jamana kɔnɔden 2 fana olu fana nana bɔnɛ u nin na nin cogoya in na kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko Faransi kɛlɛkɛcɛw mɛnna u bɛ ka nin ma kofɔlen yɛrɛ ɲini
waati min na u nana a perepela tigɛ yɛrɛ dɔn k'a fɔ tigitigi nin de don u ye mugujugu kɔni suru a kan wa ale yɛrɛ kelen tɛ kabiri nin waati laban ninnu na faransi kɛlɛkɛcɛw u ka wulikajɔ yɛrɛ bɛnnen don terorisi ɲamaba minnu bɛ yen ka se ka olu latunu pewu nin bɛ don fɛn kɔnɔ fɛn min faransi fanga ɲɛma u ye wulikajɔ min kɛ ni an ka cɛncɛnfuga jamanaw ye ni a sigi yɛrɛ kɛra faransikaw yɛrɛ fɛ yen po laɲini min sɔrɔla o la o laɲini dɔ tun ye k'a fɔ papalikɛla ɲɛmaba minnu bɛ yen faransi kɛlɛkɛcɛw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka se ka olu latunu ni olu latununa a dɔ la min ye papalikɛlaw u fanga bɛna dɛsɛ pewu kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko hakililajigi la min ye juin kalo san 2021 papalikɛlaw u ka ɲɛmaba dɔ tun bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ dadi ulde shahid nin ye maa ye maa min ni ale yɛrɛ mandiya tɔgɔ o de ye k'a fɔ abu darda u nana o bɔnɛ a nin na waati tɛmɛnenw na o kɔfɛ maa min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ sidi ahmed uldu mohamed alliance katab ale ye moritarikaden ye ale fana nana bɔnɛ a nin na faransi kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ fɛ nin bɛɛ kɔfɛ maa min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ al-mahmud akbayi alliance ikarayi ale fana nana bɔnɛ nin na faransi kɛlɛkɛcɛw fɛ o kɔfɛ waati tɛmɛnenw na ka bɛn min ye juwe kalo ye maa min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ isa al-sharawi ale yɛrɛ ye maa ye maa min ni papalikɛlaw u ka kunnafoni nasiraw u ka baaraw tacogo ani u ka nafoloko o bɛɛ tun bɛ nin maa kofɔlen in de bolo faransi kɛlɛkɛcɛw u nana nin fana bɔnɛ a nin na o kɔfɛ min ye abu abdurahman al-sharawi ale fana nana bɔnɛ a nin na faransi kɛlɛkɛcɛw fɛ nin bɛɛ kɔfɛ min ye k'a fɔ idnan abu sharawi nin fana ye maa ye maa min n'ale ka wulikajɔ tun ka bon kosɛbɛ maaw kɔni nɔfɛ an ka mali kɛlɛkɛcɛw fo ka taa bila min ye dancɛ saba min bɛ yen burkina niger mali jamana kɔnɔden gansan minnu bɛ yen u tun bɛ taa olu bɔnɛ u nin na ka sɔrɔ u ma min u ma bɔn nin bɛɛ bɛ a yira k'a fɔ faransi kɛlɛkɛcɛw u ye min fɔ u b'o taabolo kelen min kan banbatiw ka ɲɛma fɛn fɛn bɛ yen u bɛ ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin olu ma u mana sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ la ka se k'u bɔnɛ u nin na kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. ne ko ka n'a ka tiɲɛ fɔ malidenw ye. an lamɛnbaaw o l'indépendant kelen ye a yira k'a fɔ min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu kɔni bɛ munumunu salo la bi segu yɛrɛ ani mɔpti maraw kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko an ka kɛlɛkɛcɛw u caman de wulila k'u kunda segu marabolow ani mɔpti marabolow yɛrɛ kan banbatiw ka daga bɛ yɔrɔ yɔrɔ la banbatiw bɛ ka boli yɔrɔ yɔrɔ la ka se k'u kunda u kan kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ a ko nin wulikajɔ in kɔni kɛra fɛn ye fɛn min ni ma bɛ se k'a fɔ kunkɔrɔtaw caman sɔrɔla a la sabu u tun bɛ sigiyɔrɔ minnu na n'u b'u ka ladegeliw u bɛ fɛn wele faransikan na ko entraînement u tun b'o kɛ daga minnu kɔnɔna na an ka kɛlɛkɛcɛw taara yen caman daga koloci k'u filenkolonci o kɔfɛ u ka kɛlɛkɛcɛw caman nana bɔnɛ u nin na k'u ka kɛlɛkɛminɛnw fana caman kɔni sɔrɔ an ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ fɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin tɛ a bɛɛ ye a yira la k'a fɔ min ye région de kucala sikaso a yira la k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw jiginna yɔrɔ ninnu fana na a bɛ waati jan bɔ maa dɔw tun bɛ munumunu salo kɛ ka taa gosili kɛ ka tila ka tunu an ka kɛlɛkɛcɛw u ye munumunu kɛ yɔrɔ ninnu na ka taa nin maakofɔlen ninnu caman kɔni bɔnɛ u nin na u ka dagaw caman bɛ yen ka olu fana latunu a yɛrɛ la k'a fɔ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko ninnu maaw ninnu ka sigi tuma dɔ la u bɛna don mali yɛrɛ kɔnɔna na ka taa gosili kɛ ka sɔrɔ ka don burukina jamana kɔnɔ wala ka don kurowari jamana yɛrɛ kɔnɔna na o kɛra u tununen ye a yɛrɛ la k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni bi u bɛ dugumana de la ka mɔmɔli kɛ maa o maa bɛ bi ko e sen bɛ nin ko ninnu na wulikajɔ kelen don i nɔfɛ k'i bɔnɛ i na wala k'i ɲɛnama yɛrɛ minɛ o kɔfɛ min ye an ka pankuruw ye olu fana bɛ sanfɛ ka munumunu salo kɛ pankuru bɛ tili kɛ sanfɛ an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ dugumana la olu fana bɛ gosili kɛ kunnafoni
an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ o k'a ma ko l'indépendant ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na ko a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na jamanadenw. baw min ye jamana yɛrɛ camancɛ fan ye bi lakanabaliya bɛ o ye tiɲɛ ye ma caman bɛ bi minnu bɛ ka kasi kɔngɔ bolo denbayatigiw u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na kɔngɔ ye a sababu ye a yirala k'a fɔ ni wulikajɔw ma kɛ bi maa caman bɛ se ka bɛn a nin na ka sababuya kɛ kɔngɔ ye kunnafonidi sɛbɛnw caman kɔni ye lakaliw k'a kan nka an yɛrɛ baaraɲɔgɔn minnu bɛ kunnafoni sɔrɔ yen sira ninnu kan o dɔ ye Abdulaye Kulubali ye ale ye wele bila maribuka dɔw ma ale sigilen bɛ yen k'a ɲininka yala baloko bɛ cogo di bi olu yɛrɛ fɛ yen min sɔrɔla a da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Yakuba Keita ka bɔ Maribugu. Yakuba Keita ka bɔ Maribugu. Maribugu bilama bi cogo di? Maribugu bilama kɔni gɛlɛya kɔni o kɔni ni fila tɛ kɔni tɛ kelen kɔni b'an kɔni kan yan. Gɛlɛya suguya bɛɛ kɔni b'an kan yan. Balon t'an bolo o ye tiɲɛ ye sira yɛrɛ t'an bolo ka taa jɛnɛ sugu jɔ. Banabaatɔ b'an bolo bi kan ka sa furati ka k'u la. An kɔni fanga kɔni ɲɛnɛ filɛ f'an dɛsɛra. Mɔgɔ min ma ka taa an sigara ko bɛnɲanya sɔrɔla ni ɲɔgɔn cɛ ko an lafiyala. U nana kumakan dama dama kɔni f'an ye ko an ka bɛn o kɔni kan. Ma kan kɔni ma lafiya ye dɛ parce que an tɛ ka taa yɔrɔ si. Gɛlɛya yɛrɛ min kɔni s'an ma baloko dɛsɛ banabaatɔ minnu kan ka sa kɔngɔ na balo yɛrɛ furakɛw ko o ye gɛlɛya b'an na sisan ani sira sɔrɔli ka taa sugu jɔ bɛnɲanya kɔni a kɔni kuma kɔni bɔra fanga yɔrɔ ka siɲɛw ma n'o ye conseil ni mairie kɛ adjoint ni fɛngɛ ninnu ye a bɛnɲanya kɔni bɔra olu kɔni fɛ ka sin an kɔni ma yan dumuni fɛ tɛmɛlen kɔ n'a ni min ye fo kɔfɛ ja in na n'o kɔni tɛ foyi kɔni ma se an kɔni fɛ yan ma gɛn ni dumuni ye u yɛrɛ ma se na fa bɛ k'an bolo yɛrɛ jɔn yɛrɛ ni jɛnɛ kɔni ka bon na dɔɔnin dɔrɔn fanga yɛrɛ kɔni an kɔni b'u kɔmɛ ten nka fanga ka don an kɔni ma ye an b'u yan ɲɛna yɛrɛ an kɔni b'u kɔmɛ ten ma se yan fanga foyi ma kɔni ma se an fɛ yan kuma laban kɔni na ne kɔni ma min fɛ yen ne b'a fɔ fanga tigilamɔgɔ ye n'a fɔra ko maa min ka taa i taa fan fɛ ko i ka taa fan fɛ o ye gɛlɛya ye maa bolo gɛlɛya min ni e sigilen tɛ n'a ye o ye gɛlɛya kɔnɔ min ɲini jatigila wale tigilamɔgɔ fɛ i k'i jija an kɔni bɛ se ka sira kɔni sɔrɔ min bɛ taa an ka futa siraw ni an taa siraw fan fɛ o ye kɔni ka dɔn ye fanga tigilamɔgɔ n'u bɛ se ka wuli k'u di k'an dɛmɛ i k'an dɛmɛ dɛ n'o tɛ kɔni an kɔni taacogo t'an bolo dɛ taacogo foyi kɔni t'an bolo i ye fan dɔ yira na ko an kana taa yen fɛ o dun de y'an ka sugu ye o de y'an ta fan ye an ka balo n'an ka fɛngɛ bɛɛ bɛ yen fɛ ni fiɲɛ dabɔ ma se ka da an ma an ka taa o yɔrɔ la ka taa an ka balo n'an ka fɛngɛ dɔ o de ka d'an ye an kana taa fan dɔw fɛ o t'u hakilila yɛrɛ ye o hakilila yɔrɔ la an ka taa Kuwakuru Moti Sofara ninnu an ka t'o fan fɛ nka mɛ jɛnɛ min y'an ta fan ye ko an kana t'o fan si fɛ an kɔni sigilen bɛ Ala ka dɛmɛ na dɛ. Anabaw ni ye nɔnɔ yɛrɛ marabolo olu maa dɔw ka seereya ye n'a hakili ye faamuya sɔrɔ Bamakɔ yɛrɛ la yan nɔ an balaka dɔw fɛnɛ olu y'u ka damakasi kɔni ta ka ɲɛsin fanga ɲɛmaw ma ka yira k'a fɔ u ye layidu min ta conseil des ministres la k'a fɔ balo yɛrɛ sɔngɔ bɛna nɔgɔya ale kɔni hakili la a kumaw ma bɔ a sira fɛ nka kuma ka ɲi a tigi yɛrɛ da kɔnɔ min sɔrɔla an balimamuso da kɔnɔ an ka jɛ k'a lamɛn. Nasaseki bɛ kasi de la musow bɛ kasi de la kɔngɔ banna minɔgɔ banna a gɛlɛyara dɛ lajuru mun taara nasaseki ya ma bɔ a sira fɛ a fɔra anw ye malo 100 sira o 100 sira 50 bɛ bin ka bɔ a la a ma bɔ a la dɛ malo bɛ 90 na malo bɛ 100 na malo bɛ 85 la tulu bɛ 260 la tulu bɛ 280 na tulu bɛ 240 na mɔgɔw ka prix tɛ kelen ye sukaro o bɛ 120 na sogo o kilo 550 nasaseki kasira forontobani tɛ se ka sa gɔyɔ tɛ se ka sa poivron vert tɛ se ka sa céleri tɛ se ka sa layi tɛ se ka sa jaba kumaba tɛ se ka sa dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la état de ye papier bɔ u y'a kɛ conseil des ministres de la u ye décret de bɔ fɛn dumuni fɛn 100 sira o 100 sira u bɛ 50 jigin ka bɔ a dédoiement na u y'a kɛ ni opérateur min ye o état de b'o dɔn u y'a kɛ ni mɔgɔ min an t'o dɔn état de b'o dɔn dansekaw ka wuli ka se opérateurw ma malo prix b'a nɔ na sukaro prix b'a nɔ na tulu prix b'a nɔ na nɔnɔmugu prix b'a nɔ na sogo prix b'a nɔ na foyi ma jigin ka bɔ foyi la ni défaut de don a bɛ état de la parce que anw t'a dɔn a bɔra mun na o an filɛ yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnla bi Bamakɔ sukaro ye 120 yɔrɔ bɛɛ a fiyɛna papier kɔnɔ dɛ mais a kɛwale ma kɛ ne président ko diɲɛ ko ko Mali kɔnɔ bɛɛ o de bɛ waleya PM fɛnɛ b'o togo la u ye ko in kɛ papier kɔnɔ togo min k'u jija u k'a waleya vraiment u k'a waleya dunkafa ka sabati ni dunkafa ma sabati kɔngɔ bɛ maliyɛn musow
la dɛ adamaden kɔngɔtɔ wallahi n'a y'i danga a danga bɛ taa fo lawurusi la kɔngɔ bɛ adamadenw na bi gouvernement k'a jɔ a jɔyɔrɔ la bɛɛ b'a fɔ gouvernement bɛ nin fɔ u t'a kɛ u jogo de ye nin ye n'i ye fɛn fɛn fɔ i k'a waleya tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana an lamɛnbaaw tiɲɛ yɛrɛ la ko ninnu gɛlɛya bɛ yen bi Mali bɛ yɔrɔ min na bi ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo bi kunna dɔɔni de la tiɲɛ don gɛlɛya bɛ dunuya kɔnɔ bi bana min bɛ yen n'o ye coronavirus ye a kɛlen don ka fɛn caman jɔ dugukolo sanfɛ Mali dɔrɔn tɛ nka fanga tun ye kuma dɔw fɔ jamana kɔnɔdenw ye ka fɔ nɔgɔyaw bɛna kɛ kow la a ka kan o kow ka lagɛ anw de fɛ i b'a ye sɔgɔmada kelen ko dɔrɔmɛ 5 farala fɛn dɔw kan sɔgɔmada kelen anw fɛ yan nɛgɛ kɛrɛfɛ sukaro bɛ yɔrɔ dɔ la 130 120 k'a to 100 na k'i pan ka n'i jɔ 120 na o tuma an bɛ wele bila fanga ɲɛmaaw ma u ka nin ko in na ye di ɲɛma jɔlen na fanga ye fanga de ye ni fanga ko sera bɛ bɔ kuncɛ camancɛ la foyi t'a bali ni Ala tɛ ni a y'aw dalakan di jamana kɔnɔdenw ma k'a fɔ nɔgɔya bɛ don kow la o kan ka kɛ ni suivi de ye k'a jateminɛ est ce que mɔgɔw bɛ k'a labato wa aw yɛrɛ fana layidu min ta olu mɔgɔw yala o bɔra sira fɛ wa nin bɛɛ ye fɛn ye fɛn minnu kan ka lajɛ n'o tɛ karamɔgɔkɛ ko in gɛlɛyalen don bi dɛ komi aw t'a dɔn aw ye alimamiw ye aw t'a dɔn mɔgɔ caman bɛ na aw fɛ yen Ala ka yɛrɛ ka ɲɛ ko n'aw mana Nieta jama ko do kunnafoni sɛbɛn lɛn pana a ye a yira k'a fɔ coronavirus ko bilama a bɛ ka yakubaya tuguni an ma o kuma kelen de fɔ wa jamana dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ bi olu bɛ ka mesure ta u ka jamana kɔnɔ i si bɛɛ i tɛ se ka bɔ ni kasine tinnu na i tɛ se a kɛ kun ye mun ye ka jamana kɔnɔdenw nikun kisi Ala ta kɔfɛ mais anw ta bilama lajɛ bɛɛ b'i yɛrɛ ye olu yɛrɛ mɔgɔ t'a la olu yɛrɛ bɛ taa kɛnɛ mun kan n'i y'a lajɛ olu mun bɛ yen ka jamana kɔnɔdenw bila ten bana bɛ ka yɛrɛkɛ sanga ani waati i ye kunnafoni sɛbɛn ka lakaleya ko maa 150 bɔnnen ko olu de ye coronavirus sɔrɔ nin waati laban in na kunnafoni sɛbɛn lɛn pana ni ye a lajɛ a ko Kayi jamana na maa 1 o ye coronavirus sɔrɔ Kulukoro maa 15 bɔnnen ko olu ye coronavirus sɔrɔ Sikaso maa 7 bɔnnen ko Mopti maa 7 Tombouctou maa 7 Kidali maa 4 Bamako yɛrɛ kɔnɔna na maa 72 ani maa 2 o bɛ a yira k'a fɔ coronavirus a bɛ ka yakubaya an fɛ yan nin fo k'a dama tɛmɛ ni nin jateminɛ o b'a yira k'a fɔ coronavirus bɛ Mali sigidugu bɛɛ lajɛlen na bi k'a daminɛ Kayi fo Kidali ni maa min hakili b'a la a yirala k'a fɔ coronavirus sɔrɔla Bamako de fɔlɔ la o yɛrɛ sɔrɔla tamasira de fɛ nka a bɛ ka yɛrɛkɛ ka taa Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na jamana faamaw a ye jamana kɔnɔdenw nikun kɔlɔsi aw seko ye min ye a y'o fɔ jamana kɔnɔdenw ye maaw bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogoya min na n'o tɛ a bilama Ala k'an kisi de dɔrɔn maa yɛrɛ b'i to sotarama kɔnɔ ka daji fili mototigiw kan e bɛ nin faamu cogo di i b'a dɔn i bɛ mobili kɔnɔ fiɲɛ de b'a ta ka taa n'a ye mais i b'a seri ka taa dɔ ka fɔ jamana faamaw ye nka jamana kɔnɔdenw fana an yɛrɛ fana ka hakili to an yɛrɛ la kuma ɲɔgɔnyaw an ni ɲɔgɔn cɛ la minnu fɔra k'a fɔ ko ka dancɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ maaw k'o lajɛ o tɛ k'a fɔ i dalen tɛ bana in na wala o tɛ k'a fɔ i dalen tɛ Ala la n'o tɛ bana in bɛ ka taa dɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye kunnafoni sɛbɛn lɛn pana hali bi ale ka fasirila a ye a yira k'a fɔ min ye an ka polisilakaw ye olu kɔni ye wulikajɔba kɛ sibiri tɛmɛnen wulikajɔ in senfɛ nana kɛ sababu ye maa 40 maa 1 bɔɲanko olu nana wele polisilakaw yɛrɛ fɛ moto 68 bɔɲanko olu nana minɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ nin ye wulikajɔ min ni a bɛ don
lakana baliya min bebi Bamako ana lamini yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ don hukumu yɛrɛ kɔnɔ ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen décembre kalo tile 18 san 2021 polisilakaw olu ye wulikajɔ kɛ a ɲɛmaa yɛrɛ tun bɛ maa bolo maa min n'u b'a wele k'a fɔ Ibrahima Soma Keita ale yɛrɛ Bamako yɛrɛ polisi ɲɛmaaba ye o kɔfɛ 3e arrondissement n'o ye commissaire divisionnaire Amadou Balobo Maïga 3e arrondissement au commissaire do o kɔfɛ min ye jemesi maaw ye olu tun faralen bɛ nin baara in yɛrɛ kan BAC n'o ye polisilakaw ka kulu dɔ ye o fana tun faralen bɛ nin baara in kan gendarmew tun faralen bɛ nin baara in kan garde nationale olu fana tun faralen bɛ a kan polisilaka minnu bɛ n'o y'a wele k'a fɔ besi olu fana tun faralen bɛ a kan ka fara 1er arrondissement maaw fana kan nin ko nana kɛ wulikajɔ ye wulikajɔ min n'o jigira Bamako dogodogo ni ɲɛfɛnw caman kɔni kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bagadaji kɔnɔna yɛrɛ la u donna yen nɔ ka taa munumunu salo kɛ assemblée nationale yɛrɛ kɔnɔna na Bamako misiriba u ye munumunu kɛ ka taa don damanani yɛrɛ kɔnɔ maa minnu bɛ yen mun bɛ moto la minnu b'u sen na maa caman kɔni nana f'u ye k'i poche kɔnɔnaw mɔmɔ ka se k'i ɲininka i bɔ yɔrɔ min na i taara yɔrɔ min na bolifɛn minnu b'i bolo i y'a sɔrɔ cogoya jumɛn na sɛbɛnfura jumɛnw bɛ a la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko maa 40 ani maa 1 bɔɲɔnko olu kɔni nana minɛ finitigilakaw yɛrɛ fɛ olu senfɛ musolaka maa 3 bɔɲɔnko o b'a la wa moto 60 ani moto 8 bɔɲɔnko olu fana nana sɔrɔ an bɛ waati min na i ko sisan u bɛ finitigilakaw ka bolo kan kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin tɛ ko barilen ye ko ye a bɛ waati janbɔ bi finitigilakaw u bɛ wulikajɔ de la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ka se ka lakana kɔni sabati jamana kɔnɔdenw ye hakililajigi la a yira la k'a fɔ waati tɛmɛnenw na nin wulikajɔ ɲɔgɔnna nana kɛ o nana wolofɛn na maa 100 ani maa 11 bɔɲɔgɔnkɔ siga kɛra minnu na olu nana minɛ ka taa n'u ye finitigilakaw yɛrɛ fɛ ka se k'u da sumusumu o kɔnɔna na min ye ɲɛnaminimafɛnw ye ne o ye dɔrɔguw ye olu caman nana sɔrɔ nin wulikajɔ in senfɛ o kɔfɛ moto 30 ani moto 5 bɔɲɔgɔnko o fana nana sɔrɔ nin wulikajɔ in senfɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko an bɛ waati min na ko sisan an ka finitigilakaw kɔni u bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen la lakanabaliya in a bɛ se ka dankari cogoya min na Bamako a n'a lamini yɛrɛ kɔnɔna na cogoya min na kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye a yira k'a fɔ an bɛ taa jamana yɛrɛ kɔ kan min ye laginɛkaw yɛrɛ fɛ yen Laginɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ fangalatɛmɛ fanga yɛrɛ sira fɛ ne ye Suguba Konate ye an bɛ waati min na i ko sisan a seginna ka taa Konakirikaw yɛrɛ fɛ yen ka sababuya kɛ waati tɛmɛnenw na ale tun bɔra jamana yɛrɛ kɔnɔ a bɛ san caman yɛrɛ bɔ a yɛrɛla k'a fɔ a tun bɛ Maroc jamana ani Éthiopie jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko o kɔfɛ a nana yɛrɛ sɔrɔ États-Unis ni Faransi fana ni ɲɔgɔn cɛ nka an bɛ waati min na i ko sisan ka bɛn ni nin kalo in tile 18 san 2021 a nana cun Konakirikaw yɛrɛ fɛ yen ka sababuya kɛ min ye fanga bɛ min bolo bi ni o ye colonel Mamadi Doumbia ye ale ka kuma dɔw senfɛ a ko min ye Dadis ani Sekuba Konate ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bisimila bi an bɛ waati min na i ko sisan laginɛkaw yɛrɛ fɛ yen nka a bɛ perepelatigɛ min kɔni di o de ye k'a fɔ o t'a to abada k'a fɔ k'ale de bɛ ni i kanga o ni kiri ni ɲɔgɔn cɛ la ni kiri kɔni ye a yira k'a fɔ ko u nɔ bɛ ko min na sira bɛ kiri yɛrɛ bolo ka se ka u nɔ gɛn o baara taabolo la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko a nana cun an fɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na ka na sangafoli yɛrɛ ta ka ɲɛsin Amadu Tumani Ture a somaw yɛrɛ ma sabu jɛɲɔgɔn min tun bɛ ani Amadu Tumani Ture ni ɲɔgɔn cɛ la o tun ye jɛɲɔgɔnya gɛlɛnba ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin maa kɔfɛlen in kabiri san 2011 waati ale yɛrɛ kɔni kɛra maa ye maa min ni a ye yɛrɛ ta ka bɔ Guinée yɛrɛ jamana kɔnɔna na hali waati tɛmɛnenw na n'a ma ye k'a fɔ san 2010 ale kɛra fangalatɛmɛ fanga ɲɛmaa ye nka o kɔnɔna na sa a nana wolo gɛlɛyaw kɔni caman na o gɛlɛya in senfɛ a nana dugu kɔni bila kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a jateminɛla k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan ale yɛrɛ kanubaw caman bɛ sɔrɔ laginɛkaw yɛrɛ fɛ yen nka min ye laginɛ fanga ɲɛmaa ye ale nana ni sisan cɛ a kɛn bɛ ka yɛlɛmaw caman don laginɛ yɛrɛ taacogo la o dɔ ye k'a fɔ min ye hali u ka aéroport yɛrɛ ye a kɛn bɛ ka tɔgɔ yɛrɛ falen ka bɔ o la o kɔfɛ maa minnu bɛ yen bi ni olu tun taara kɔfɛ fan fɛ politikikɛlaw yɛrɛ nasira fɛ i n'a fɔ Musa Dadis ani Sekuba Konate a nana weleweleda kɛ ka ɲɛsin olu ma ni a ka di u ye u bɛ se ka na u faso yɛrɛ kɔnɔna na nka o t'a yira k'a fɔ
ko ale Mamadi Doumbouya a bɛna don kiri ani ni ɲɔgɔn cɛ la waati nataw la ni kiri kɔni y'a yira k'a fɔ ko a mako sera u ma k'u ye dankari wale dɔw ta ka ɲɛsin jamana sariya yɛrɛ ma siga kɔni t'a la u bɛ kiri ka bolo kan kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. I ka teli bi dɛ yanni